doni tigi ala de wallahi doni tigi ala odo o tuma sɛbɛnnen baga foyi t'a la amma tacɛ yɔrɔ dabarjugu kɛ yɔrɔ jinɛ jugu yɔrɔ o de ye haramu ye diɲɛ fɛn o fɛn haramu b'a la dagale b'a la o tuma a cɛnnikɛ yɔrɔ o de ye haramu na mais a ɲanikɛ yɔrɔ mɔgɔ ɲini kama o bi bɛn bɛncogo bɛɛ la a y'a kɛ an b'a garanti foyi t'a la e ni ala cɛ faamaw kɛmɛ ka mɔgɔw minɛ mototigiw minɛ ko kasiki ma don ko munna kasiki dunko jumɛn ye ko k'i kunkolo taga o tuma kasiki ala ye ya ayi abada kasiki ala ye a bɛ ten o la an k'a dɔn ala ye hakili di mɔgɔ ma baara kama hakili dir'i ma kodɔn kama o tuma n'i ye min dɔn ko kɛ ni dɔnni sira ye mago ɲana ye o bɛ bɛn mais k'a kɛ cɛnnikɛla ye o de ye haramu ye n'o tɛ diɲɛ fɛn caman dagalen don wa fɛn caman haramulen don haramu bɛ fɛn o fɛn na dagalen bɛ y'o la ye dɔnkilida ye haramu ye dɔnkilida bɛ bɛn n'a kɛra ala ko ye tiɲɛ fɔli ala ye jɔn bɛ se ka bɔ haramu ye nka n'i y'a kɛ nkalontigɛ ye ani jarabi dɔnkilida ye jɔn bɛ se k'o daga a bɛ ten de o o tuma n'u bɛ fɛn o fɛn haramuya u k'a yɛrɛ balansi kan suratu rahman ala ko a ye fɛnw bɛn yanni k'a kiiri tigɛ a lajɛ mumini yɛrɛ n'a ye te minɛ n'a bɛna te min yan'a k'a min a b'a lajɛ yala kuranɛ ye mun fɔ te ko la yala kira mamadu ye mun fɔ te ko la yala diinɛ ye mun fɔ te ko la o tuma n'a b'o ɲɛdɔn a bɛ te sigi fo k'o ɲɛ ka ɲini mais an m'an fɔ o o tuma don dɔ n'a fɔra ko haramu ko ne yɛrɛ kun t'o ɲɛdɔn e y'a ɲɛɲini ɔ ni min nana n'i bɛ t'o dɔn k'i k'o da k'o ɲɛɲini o tuma nasi bɛ bɛn nanzaraw fɛ yen hali lɛ si o tɛ fili wulu o tɛ fili wulu si o tɛ fili u b'a bɛɛ dilan k'a kɛ fɛn dɔ de ye k'a bila ka n'an fɛ yan an bɛ tile ka fɔrɛtɛw kunu e y'o dilan cogo dɔ wa o bɛ ka haramu ye de u y'o to yen ko k'o kunu wɛrɛ b'o kunu mais i yɛrɛ bolo ye malo kɛ barama na k'a sisi k'a kɛ dabaji ye wali saribɔn mugu k'o kɛ dabaji ye ka bisimila i sɛbɛ i ko i min a bɛ bɛn n tɛ tacɛ da ye e bolo ye min dilan ka bɔ kuranɛ na i y'o haramuya mais min dilanna k'a firi fɛ silamɛya jugu fɛ i y'o daga i k'o ɲɛdɔn walidi bunu walidi dɔw dɔ la mamudu y'i kunkolo ji seli dɔ senfɛ kalidi y'a dɛ ka kira kunsigi dɔɔnin da a y'o kɛ baga ye sɛbɛnni dɔ ye o don a kunkolo la pour que o ka k'a ka protection ye a ka nɛgɛ haya e ka faamu na a bɛ kitabu min na o tɔgɔ ye alifawzu wa najat o kɛra bi baga don cɛbakɔrɔ baganda o bɛ n'a fɔ yebara n'a binna po n'i yɛlɛla kan po o dɔrɔn na yɛlɛla kan po a y'a don nka moriw fɛ o k'a don i la mɛ kana maa ta cɛ n'a ye dɛ mɔgɔ ɲana i yɛrɛ tagana a kɛra i y'a kala o a kɛra i y'a sɛbɛ bila o a bɛ bɛn silamɛw ko dɔn dɛ an ka n'u halaki n'an da ye ka taa an k'a ɲɛw ɲini an ka n'u k'an kunfɛ an k'a ɲɛw ɲini n'an ɲɛw ɲini a ɲɛ bɛ dɔn n'o kɛra an bɛɛ bɛ lafiya la mais n'o ma kɛ lafiya tɛna dɛ yara bi ala k'a mago ɲɛ a silamɛw kɛnɛ in fayidaw de bɛ kɛnɛ in na an bɛ tila ka se o de ma bonyabaw bɛ nin kɛnɛ in na ani nin su in na nisɔndiyaw bɛ su in na su in na yafaw bi yan su in na walahi bamatɔw an ka dugawu k'u ye dɛ an ka ɲinɛ o kɔ dɛ ala e fakɔrɔni fatura e na min sigi calaka ka ɲinɛ o kɔ ka taa haramu don dɛ dugawu k'i fa ye e bakɔrɔni bɛ kaburu la dugawu k'a ye e muso fatura wale cɛ fatura dugawu k'a ye
ayeto su jigi da men nyama ko levla dugo ani sagati ayo abi baga dugo de abi ka je here jiji ka korota ki bolo here ta here la anga sagati ubo on ga be do kono on ni janga bo ko obinye do be ta jaga de momo ko dugo kay jaga tiga dugo kade jaga bi dide at yorola ko ko tala ayo wa amal do na fe ko mo do bi na ha jumonde bayni ka nyina jaga ibi agal tana jaga kula haram do de ayo ko ma mulu na ko ko ga ni de ko yagal tana jaga kula ci bede ayo jaga ta yoro be hagli tuna ti fala ayo sandoni miskino de sabato ali halli mi kafri naga toros islamema jaga bidama ayo tamo de selem jaga biduluma me kana ke ayo tuna na jaga kula ayo tede ayo jaga bidata yorla balma ti swala ni ti glala ni glala be ko bi buiga na bolula balma glala be fuino glala be jaga rabi ayo fengelinde ayo ki do arabu ka do be ay alaga dabe boya abe butigi tigi do suguba kono ci nana fo ko suguba menana tasumana ko butigi bejenna arabu kani wulla sumara fe ci nyako kaga sumara selike seli bana tara kam ta ferila ko sugu menana ako sugu menana me kala butigi be ugo ka bejenna koy a bejenna fana ka butigi ayo ugo sike ka me fama ko famu na ka butigi be butigi ayo anana toro police ni pompier olu ka me ka sugu kurumi ako ka bi do sugu kono ugo itido sugu bemenena ako ko sugu bemenena fana ka butigi ko ajura kungole ka kungole de kana ado ko ga blaka do ko ananya do chedona ka tasmo devi kana kata ka butigi soroy net hala ko ma finya aya dele amile beba sugula kaga min joshi sigi ayo ben na chalaje camera tu ni journaliste nana ninga ko mogo dalum mabulo kaka ndi mogo ma pour su kana jeni shewre ako dalu temul comme wallahi lega butili dorme kele ne abbe soro ko do haramu dorme kele nga butili ko kele ayo ala ga jaga ajun tan nga butila islam dolma ani sinjiya ani islamia o juru tan nga butila nya be bola kan me kala ka saga bola ka maba ubuya nae ka dina ubuya nae ka karama ubuya nae ka dina gila nae ka jaga bola ka siya glala ka siya twala ka punya glala otma o butili bi jeri ko di ala fe atagneer la ilaha illallah Allah ako o tin tasmanti ala ayo no jenna ko ala bele ka wallahi mo jenna le brender matation wallahi la dria ala no fa ko ni tendruñi wallahi tendruñi man ne la dria la wallahi men ni yo kele korota e foti bolo zero ko wallahi ambe ko islamia jo se duruñi seli de bawala شو بالا جاga بالا هيجي بالا ani kalmatu shahada otma ni ko islamia o duruwe o de galwe umar jo say sevlay ni o flatire hali bi umar do na baradu ni yo flat do ala du abi jo kanje otma islamia jo say duru inne akalbi ni o boala o ya kalbi karle na halbi akanga soroy wallahi tabani de ya ni tabani sinania ni ya se karga boala tabali ko bani we tabali be nga tabali kolodu moto jo say sevle halbi central ali fitini ni yo karga boala halbi moto be wallahi mais ni mo biye kalbel flat ay bulo ko mo to flani ye wa bi worodo ay Allah ko fa asma islamia kalbi o de kalmatu shahada
ka seli jɔ ka sundo ka jagadi ka hiji ka na sɛgɛrɛ o y'a kalifiye de o ma silamɛ yɛrɛ ye jumɛn ye moto ye jumɛn ye moto ye motɛri de o tuma silamɛ motɛri ye jumɛn ye jogo latiriya danaya ala danaya i jogo k'i kile walimuso to yen wali nafolo to yen fara galo la haramu na jaba la i jogo ɲɛ o tuma i te tu a bɛ ɲɛ i ma wa ala ko ni ala ye n ka diinɛ dafa k'a di muhamadu ma k'a bila ka na n'a ye ni mɔgɔ min nana ni sira wɛrɛ ye o tɛ tiɲɛ. Alors qu'aujourd'hui, je parachevé pour vous la religion musulmane et j'agrée l'islam comme religion. Si quelqu'un est contraint par la faim, sans inclination vers le péché, alors Allah est pardonneur et miséricordieux. Alors que ni Allah est un dîner bête pas qu'à dire, crée Mohamed Ma, frère Mohamed quoi d'ora tinki. Abma ashane munne ku ya nyinga Muhammad yake yekre ala yake ni munne ako jugunmaya ladriya dame kileleya wallahi me ni ala ko ay jina dabla otuma musubi ala bolwa ayi abada demi ala bolwa abma mumme kasida aminyo muso toy kanyo ndo toy wallahi o here joninga aw nyere wallahi odo ay shani dabla mo here donga wallahi odo me galola javala namarala nyonga kundala kabanyona ti dina ko togote ala ko yerete ayi abada so kema kam bodo chawla so wala kema kam bodo musula wallahi de ka de wallahi o ta bale pew tama yabta telagata de ba amalaga nunu ngoni lolu de kum zona sa abmigla wallahi ngolu no sonde kana musula de aywa muso kana dala ayo pamna ay amal baga dobi nam alega muso na ale kadi ko sube akwa targa ba e ko ndere ko ni ko ni ko ni tarala nam ko muso ta furi chawre mo ayo ka ta san chawre la ayo targa ko e ko ndere ke itanya ni muso ko wallahi panga wale ko ayo wale ka wala awani muso be veka sini ko mina ko hal ne sara ka ta san chawre la ma alimani na batara ko sai okele unana be nam khera doka aywa kamuto daga bugula to billa nam ko cega shingi bogi bi erga daga klubo ko ndarbina bana mi wula fe sanda shengli otma muso dum furli ñino sangono ndoy otuma no kara bu jiw boka no kara ko albina fo ko ta fa dutki ñana ko kana laje o ne muso bina boka tay ka bina fo che fatura no kara ne muso kashira ka bina fa muso fe furla ko muso bi salela terga ko wallahi ko muso ti Allah benaka we muso to gwala to billa ga bugula terga bi ayo tere do club en tere bina bana mi wula fe sanda shengele bana nga jugude woji waka babi yerere agota dugti wele bana almami ko kana sisa muso bota dron ay muso wele ko nakasa muso nana jatige ni strafe ko nana laje o era ya sa mama sabe ayo ko kashira ne tachana ne mogo sara ne jigin ngeleni karla ne kara yogo flysa ne mogo sara ne denu mega chodi terga abdola blem ko sabali ne terga fa ko banan gati bola bi kuma ko ngi frusi ayo nganya amma ko ga jigitu ayo ko kifu ako e ma ko ngo fade ne chep ne laji benoka Allah akbar sai kile wala ko nyama nyama terge ko kam na furmuge ako ko mo ko fa ko mo ko kanda du kalli ci do fo ko babu sai kile wala ko zabali do i ki mo to tubule wala ay ta miri ni tarantay wallahi kata ambe tabu ale aywa mana ke kada kabara ka kana bana ka tekira ko zabali bo obi bulo dewolo lay wati fe ayya ko wallahi après te misalla wallahi ba ko ba wonna tado bana juga do muso nana du fere ka sabe fere
ala nana to la ka cewli o ma kɛra baara ye sare du tebile mobili te muso te a dɔ ayi wotoroni k'a bɛɛ feere baara gɛlɛyara k'a ti bɔ nin na nana kɛ a nana b'o la a nana sɔn dɔrɔn i cɛw nana sɔgɔma joona fɛ ko i ka du bila quoi ko sini ɲɔgɔn sini 10 heures ka sɔrɔ i tɛ cɛ ko ko bɛ kɛ cogo di ko ka gɛrɛ ko du in ye anw ta ye anw y'a sa ko e muso yɛrɛ y'a feere anw ma a kɛra mugu ni kisɛ de b'anw na ye bamakɔ ka du feere dutigi balolen ne kabako da ye bon muso perese bɛ an saya la nka ni farati bɛ sa anw ye k'a fɛki muso juguni don muso perese la cɛ ka saya la i bɛ tasuma kɔnɔ n'a bɛ kɛ ten a bɛ ɲa ni fa ni ba sara o ka d'e ye wa o tuma ne tɛ dɔ fa ye ne hasidi kafiri ani muso ta kɛra baara ye koyi an tɛ se ka ɲɛ o kɔ o tɛ ɲɛ an yɛrɛ kɔ numukɛ dɔ bɛ yen ale n'a muso kɛlɛla kɛlɛ gɔnna k'a gɔn muso ye numukɛ deli ka dɛsɛ a ma kɛlɛ ban muso ye teriw bilala ka dɛsɛ a ma sɔn fo kɛlɛ nana numukɛ kɔnɔ gan ka nimisa ale bɛ fɛ ka kɛlɛ yɛrɛ ban nka banjugu y'a kɔnɔ ka kun cɛ yɛrɛ a bɛ taa butigi la k'i sigi ka tile k'i miiri an ka kɛlɛ ko ɲɛda dɛ a yɛrɛ ka kana gɛlɛya kama muso fana bɛ taa gɛrɛ na ka tile kɛ k'i miiri ne ni cɛ ka kɛlɛ a kɛra baara dɛ don dɔ kɛra muso taara kundigila dɔ wele k'a kunkolo digi k'o kɛ mamu dajigɛ ko ɲuman kunkolo digi ko ɲumani ko lala ni cɛ nana bi n'a ko e ni digi min n'a kɛ kuma cɛlen an fɛ an n'a datigɛ nala dabila cɛ yɛrɛ fana o bɛ sugu la fana bɛ miiri ka munduru dagabana dɔ sa k'o don a tɛgɛ la ko an ka n'ale na ni muso ye ni muso ko ko yiri mɔmi o bɛ kɛ sababu an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a gɔngɔjugu kɔni muso ye kunkolo ni digi ko ɲuman cɛ yɛrɛ ka ba munduru don a tɛgɛ la cɛ dɔrɔn dɔrɔn muso ye musɔrɔ bɔ a la cɛ yɛrɛ gileki bolola kuru amerikɛn kɔni o tuma muso nana ni dumuni ye ka na dumuni cɛ sigilen filɛ ta muso nana i kunkolo kɛ ta ko ka dumuni sigi yan wa walima k'a sigi yan de a bɛ ka kunkolo gɛrɛ fɔ cɛ kɔrɔ k'a sigi yan wa walima k'a sigi yan de cɛ yanga wɛ ne jɛ bɛ se ka sigi yan ne jɛ bɛ se ka sigi yan a takbir wa takbir la ilaha illallah ouais, qu'on ait déjà eu ce gars qui comment il te kulu fla muso il te kamanduru laje kala manga sedema anga sabali ay fanga ya fanyo ma shuina mogo bonena mogo mi aw be jatke dalala file saba o katme i bonena shuna la muso min cɛ di maa kɔrɔ o muso bonena bi shuna la muso min ye dilan tigɛ cɛ la o bonena shuna a muso dɔ bɛ nkalon tigɛ san kalo 12 o bɛ laada la i minnu ko bɛ laada la i n'aw na ko bɛ laada la o kɔni tɛ kalo joli ye bilen o ye sanjoli Tudo cɛ muso de k'a da wa foyi tɛ yen kɛnɛ ka ɲi o y'a sɔrɔ a bɛ kan ka fa kamalenin na kari bɛ nin kɔnɔ mɛ kira ye muso dilancogo fɛn fɛn fɔ anw fɛ a ti ɲɛ dɛ ko ni muso ye jogojugu kɛ n'i b'a dilan i ka dilan tigɛ a la ala datɛgɛ nana da tile 3 ye n'o banna k'i ka dilan i bɛ se ka dɛbɛ tigɛ ka dilan tigɛ kɔni mɛ n'i ye dilan tigɛ i ta la i y'o k'i yɛrɛ la dɛ o dilan tigɛlen i yɛrɛ la ne tɛ a ma tigɛ dilan tigilen don a ɲɛ ni kamalenin ɲɛ a y'a bannen e dan bɛ sa o ko dilan tigɛlen don naloma a bɛ wuli duguda fɛ o bɛ ka yɛrɛ sɛgɛn ne bɔra k'an fa fɛ
Satribu, Madri. Era ba timi ka fara. Wallahi. Sare. Ala ka labanya. Amin. Amala ka ko sabali no kera. O bi ba na wolo. Tigatala. Nu saballa. Nam. Jebi lafiya. Wallahi. Ay problem so de la fi. Wallahi tamam. No lu sona de. Ay wera dogo ya. Ka te jema yin nga ananga ko le be. Ala ide ko. Ay sabali. Wallahi. Yabo. Na saballa abi demi zoro abi barga na saballa allama de soro wala de do bi auta dene ya kabalo herela sa herela sa herela soro ya wallahi ma akola nu yake o fanga shani ka bwanyana wallahi ne ko no ke ide kara zoro zoro o bani ko ni wallahi abi fonya ariyare ko wallahi ko ma da bi se ko wallahi ya rabbi ala kan ki amin ya rabbi ina malaka o gilala ina bi soro de wa kugula mo ani karfe mo o de ka cha ambalaka o yoro kini ka koni ka duci komise o bo sobe atuma o ko sobe la ine o de jarmete wallahi odo mo ka bale ko sobe imani ayi imani sobe li dankla mi ala sobe li bi dankla mi ala wallahi mais n'a bolo la ka taa ko wɛrɛ la ko jugu de dɛ wallahi ana diceni Lugmana alayhi salam wasali akwa dema ko nde ko nanga ta jeeri la nga sɔrɔ ka taa nga lahara ta la I ka tigɛ jena dego opma bande jewa Lugmana ko ayo ko ne jen photo yi mais ka jen bla muhammana no e clip yi na nga toke ayo makabaru opma Lugmana ni ade yelela falika ay kuma na mede falika o be kan boli o nana se jamakulu bado ma Lugmana abi falita julla de sigime Lugman ko fe ayo utemene olu ko ko ni njani daga de ebi sigi falika ifa ko fe daga de efa falita jurumne Lugmana e kuma me ama kuma keni e kuma me keni ma fengo utemena utemene Lugmana tara ko fe keni blala dajurula onana se groupe wérema utemenu la don don oluko ko chorba ni ka fride daga to e chorba shije bisgi dene ko fe falila ni ala tel miri ni nunu bandana sa ba ke todi Lugmana e kuma me keni e kuma me o ma kuma utemena kun Lugmana ablala nyefe keni blala ko fe utara onana se groupe sabanama oluko ko nunu me jarmedi aw flaka yere mbalde ninga abna falita kira chili ni here falika Lugmana e kuma me keni e kuma me kuma kuma utamena doni Lugmana ko keni ma ko nanga digi u flabe digina ka fali mine adajuru ma shita kamle unana se groupe nan nama olugo ko nunu ni nalma dew ni da e falna ko lafiya ati yeloka yere ba shu friu Lugmana ma kuma keni ma kuma unana so tamari karabara wala wayo te dugo ga fara isi ga dugo kan bo isi ga dugo kan ika to kala no te isi ga dugo ga fara mi sa de ma kan ya do men Lugmana ako kerima ko ni ne je ni ke chocho na fima ay ma fo fenge ni nyano anafo ni manyo anafo ko teri nga sel ko man ko koy ni sel bla ka ti sel ko bay ala ka mo nya anga karamo ba nga choroba wala ame dugo da ma ka dugo kanyi o kaka amma se yorla folo de annahu amman ko folo ammiya de ammiya ala ka labanya amin wa tafadal duwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم إنك صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى ال إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد الحمد لله رب العالمين
amade ka pon do nye odi danyan fla amboke okaka kama soro niya ye ankira ya kanun de do ani adama denya ikatala bela jelen bi soro silamaya kelen de fe wallahi kama soro muna an yɛrɛ kun bi wajuli la an ka misiri dala ye nka sangare y'a kanu cogo min na ni maa ye i kanu e yɛrɛ ka kɛ maa ye ale bi ala ka lɛmɛnɛya d'an ma ale bɛ min fɔ a n'a bɛ ka min kɛ baara ci ka ɲi kosɛbɛ a ka d'an ye bon diinɛ yɛrɛ ye fɛn min fɔ kanubagaya min ɲini silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye nin ye alhamdulillah awa an bɛ an balimakɛ n'an karamɔgɔkɛ an bɛ foli kɛ o la kosɛbɛ min ye senbara ye senbara yɛrɛ bonya min bɛ ne yɔrɔ ala de b'a dɔn senbara yɛrɛ t'a dɔn dɛ ayi mun kama ba kulubali ala ka hinɛ a la ale ni ne de tun ye taama ɲɔgɔn ye a ye ko caman fɔ ne ye senbara ka kow la senbara yɛrɛ tɛ o kalama o n'a bonya ko ma ko bɛɛ n'a fɔ don de don ni sangari fana nana an dara baro kɛ ne ka da la o don ayiwa mɔgɔ ma siyaya mɛ n y'a kɔrɔ f'a ye kama sɔrɔ baara bɛɛ ni a cogo de don muminun min bɛ fɔ nin kana i ta kɛ yɛlɛ ye k'e sen t'a la dɛ nin y'an bɛɛ lajɛlen de kan kama sɔrɔ ala ko ten subhanahu wa ta'ala wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun anw danna ala fɛ bato de kama a ma fɔ ko n'i y'a lasɔrɔ dɛ ayi caman bɛ yen o bɛ baara de la ko n'i ye seli lasɔrɔ waati min na f'a bɛ bɛn badenw baara yɛrɛ kun ye seliko de ye e bɛ min na n'i sɛgɛnnen don la n'i sɛbɛ y'o ma o ye nanfila ye ale bɛ ala ka lɛmɛnɛya d'a ma o tuma ni kɛnɛ sigila o la ayiwa segu ye siɲɛ caman kɛ ne yɛrɛ sɔrɔli an ka mɔgɔw la a ɲa ma fɔ ka ɲa dɛ ala ka lɛmɛnɛya d'a o tuma n'aw nana komi ɲanba la n yɛrɛ sɛgɛnnen don n bɛ sinɔgɔ la alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ ala ye ji min nɔgɔya ɲina a kɛra ni muminun ka diɲɛ ye hakilima si tɛ ji kɛ i yɛrɛ kelen hali hakaja n'i sera o yɔrɔ la fana i b'a dɔn k'a fɔ e ye jɔn ye i kan ka min kɛ y'a faamu ala kira alayhi salatu wa salam magan bɔla mun bɔra ye u b'a kalama ni hakili bɛ jɔ min na i ye kira ka misiri lajɛ wuladanin fɛ bilahi hakili la ko a daminɛna salon de k'a sɔrɔ san 1000 ani san 400 san 30 ni joli ɲina hijira mais n'i y'a ma filɛ k'i kɔ don tile b'i bolo k'i ɲɛsin bakiya ma wallahi a bɛ k'i ɲɛna ko a daminɛna salon badenw saniyali min don a bɛ dusukun furakɛ hali dimɔgɔ a tɛ yen maa tɛ dugumɛnɛ fɔ ala ka lɛmɛnɛya d'an n'a fɔra o la ko silamɛya ye fɛn sanuman ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko farafin tɛ kisi subhanallah e de tɛ kisi n'o tɛ farafin de kisi a caman badenw i ye kira ka misiri lajɛ i bɛ daw lajɛ i b'a sɔrɔ babu salam bɛ yen babu muhamadu bɛ yen babu jibril bɛ yen babu bilali bɛ yen bilali o ye jɔn ye alhamdulillah o tuma i b'a dɔn o la k'a fɔ ala kira ye min fɔ alayhi salatu wa salam ko wulema man fisa fiman ye fiman man fisa wulema ye ala ye o de fɔ inna akramakum indallahi atqakum aw rɔ mɔgɔba ne ala yɔrɔ o de ye ɲɛsiranɲɛbaga ye badenw ale karamɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ
ala ka hinɛ jidi ani u bɛɛ ye amin baara in de man nɔgɔn an bɛɛ b'a la wa dɔ tɛ dɔ jɔyɔrɔ dilan mun kama ala ko ko n t'i jɔn sara fosi la m'a fɔ i yɛrɛ ye min baara kɛ badenw n'i ye kuma in lajɛ i yɛrɛ kɔntɛ bɔ ale bɛ ala ka lɛmɛnɛya d'an ma o tuma an bɛ dugawu kɛ kira ko ten nɛɛma ni kisiba ma ko ale dɔn o mɔgɔ de ye bada fihi dugawu ye bato kolo kɔnɔnfɛn bɛɛ ye badenw ala ka faamuya d'an ma n'i y'a jate minɛ ni sera Madina Allah kira ka misiri ni ale salatu wa salam i bɛ jamakulu ye siraba kelen fɛ ka taa ko ziyara a bɛɛ ye ala kira foli ye ka taa se a dayɔrɔ ma n'i sera dayɔrɔ ma kira filɛ i numan fɛ ka sɔrɔ i ɲɛ sigilen bɛ bakiya kan n'i y'a lajɛ i bɛ cɛkɔrɔba dɔw ye k'u kan na sama dɔw yɛrɛ tun bɛ ne kɛrɛfɛ bilayi foyi ma ne kasi fɔ cɛkɔrɔba yɛrɛ mankan a bɛ k'i kan na bɔ fanga bɛrɛ t'a la salamu alaikum ya rasulallah salamu alaikum ya rasulallah la hawla wala quwwata illa billah ala a bɛ ɲɔngiri sɔn a bɛ to ka ɲɔngiri sɔn ne ko n ko subhanallah kabako ye wa i ɲɛ b'o la cogo min na bɛɛ lajɛlen dusukun dan bɛ fɛn kelen de kan o ye kira foli ye mɛ k'a sɔrɔ n'i y'i jɔ k'i ɲɛsin Allah kira dayɔrɔ ma alayhi salatu wa salam o y'a sɔrɔ ani i cɛ tɛ tɛmɛ ne ni e sigilen cɛ in kan nɛgɛ bere dɔ de bɛ yen i bolo da o kan ni ko salamu aleyka ya rasulallah awa i b'o fɔ dɔrɔn e yɛrɛ b'a fɔ i bɛ nin miiri ko wɛrɛ la tuma min na o y'a sɔrɔ i pusera ka bɔ yen jama ka ca o kɛrɛfɛ i kɔrɔ para ɲan kelen Abubakari Sidiki bɛ yen tɔgɔ sɛbɛnlen bɛ dali na ten o kɛrɛfɛ i kɔrɔ para ɲan kelen Sidina Umaru bɛ yen mɛ n'i ko salamu aleykum ya Abubakari Sidiki radiyallahu anhu Allahumma aghfir lahu warhamhu ka para ɲan kelen kɛ salamu aleykum ya Umaru al-Mumuni Allahumma aghfir lahu warhamhu i bɛ bɔ yen dɔrɔn i b'a sɔrɔ arabu polisi mun jɔlen bɛ i b'o dɔ kan mɛn ko barakallahu lafikum bon e t'o de diyara u ye mɛ n'i y'i jɔ k'i bɛ mago fɔ i bɛ pousser de ka bɔ yen i b'o kan mɛn haji hayi e ka taa ka bɔ yen o bɛ cogo min na kira ka misiri kɔnɔ aw da fana bɛ ten arawuda ni mɔgɔ min ye jɔ fila seli kɛ o yɔrɔ la o ye komi ye jɔ fila seli kɛ alijinɛ kɔnɔ o arawuda min y'o ye ala ka jɔn n b'a fi ɲɛna an ka magan daga wari sɛgɛsɛgɛ dɛ a bɛ fɛn dɔ de yira mɔgɔ la o arawuda min y'o ye dɔw bɛ sɛmɛni kelen kɛ a sen tɛ da o kɔnɔ mɛ a bonya bɛ nin jama koli kɛnɛ bɔ a bɛ dayɛlɛ wagati ni wagati i fana kologɛlɛya t'i don i garijɛgɛ de bɛ s'a ma o tuma n'i donna o kɔnɔ i bɛ jɔ fila seli kɛ aw bɛ bɔ dɔ wɛrɛw bɛ don alihamudulila ne kɔni n b'a ɲini ala fɛ ne ni jɛɲɔgɔnw ni muminun bɛɛ ala k'an bɛɛ kisi ne ye siɲɛ 4 wa 7 kɛ n bi don a kɔnɔ n ma gɛlɛya sɔrɔ fɔ kelen kelen kɔni o y'a sɔrɔ n sɛbɛn wɔsilen don kosɛbɛ alihamudulila ni o ninnu yɔrɔ mun filɛ o ye n'i donna o yɔrɔ la dɔrɔn i hakili bɛ se balima fɛn fɛn ma i ka dugawu bɛ se a bɛɛ ma
bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ yen fɛn fɛn ni n'a bɛ ɲɔgɔn dɔn foyi t'aw cɛ hali bi ala ka lɛmɛnɛya d'an ma wa n'i y'i miiri nin na i bɛ yafa bɛɛ ma n terikɛ ala ka yafa an bɛɛ ma an ka kanu ala ka laban arijinɛ ma yarabi a ye sigi min kɛ ka se arijinɛ sɔngɔ ye ala k'o k'an ye karamɔgɔkɛ ye minnu fɔ yarabi k'a kɛ arijinɛ sɔngɔ ye ala k'o k'an ye ale bi an ye dɔrɔmɛ 2 min bɔ k'a kɛ minjani giliyala ye ala k'o k'an ye ala ka lɛmɛnɛya d'an ma karamɔgɔkɛ ni yɛrɛ si jan ni kɛnɛya ni garisɛgɛ ɲuman ala k'o d'an ma a ye layiru fa min na tigɛ ala k'a ni an bɛɛ lajɛlen kɛ layiru fabaga ye ala k'o k'an ye bayini senbara an bɛɛ lajɛlen ye ale min magɛn ale de ye jiriba bunkansigi ye o tuma an b'a ɲini ala fɛ labanko ɲuman ni garisɛgɛ ɲuman ala k'o d'an ma denbaya yarabi si jan ni kɛnɛya ala k'o d'an ma ala k'an sutura ala k'an labanw ɲɛ an ye ala deli salo ɲinan sɔrɔli la ala y'o k'an ye anw ma fosi di ala ma minnu yɛrɛ dɛsɛla kabini kunun o tuma olu ma fɛn kɛ ala la ala an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa k'an n'u ye minnu y'an kun saya la ala k'o hinɛ saya furew silamɛ furew ala ka o hinɛ ala ka lɛmɛnɛya d'an ma badenw kabako ye saya ye dɛ anw fana ka madina sɛmɛni kelen a seli farida 5 kelen bɛɛ aw bɛ seli su kan sufɛ seli sɔgɔma seli ayiwa tile gwara seli fana seli bɛɛ a bɛ seli su kan wa su kelen tɛ dɛ i b'a a duwawu 2 bɛɛ kɛ cɛ ni muso ne yɛrɛ y'a dabɔ a kama n farala sudonnaw kan ka taa Bakiya y'a dan ye dɛ ka jɔ ta ka su jɔ ta ɔ min ye u n'an cɛ i mana su ta i bɛ boli de aw bɛ boli kura ni su ye hali ni tɔw ma boli su y'aw mun bolo aw bɛ boli de ne ko n ko alakira ye nin fɔ ani salatu n ye nin fɔ n kɔnɔ la awa ka taa Bakiya maganda ma sɔn ka fara o ka baw o yɔrɔ o n'i tɛ duuru ɲɛ o ka gɛlɛn ala ka lɛmɛnɛya d'an ma o tuma saya i b'a dɔn a b'i kɛ jiji yɛrɛ k'a bɔ anw jigin don Madina fo ka se an nali ma ne ka waati ye an ma seli su ka waati min na lansara kelen jumadon dɔ lansara kelen hali ni su selila ma o mɛn n'o tɛ a bɛ welewelemada de bɛ kɛ misiri kɔnɔ k'a fɔ a bɛ salamu bila dɔrɔn a bɛ wuli ka seli su kan wa su dɔw ka ca dɛ ala ka faamuya d'an ma nin bɛɛ lajɛlen ye wajuli de ye adamaden ye ɲɛnamaya i b'a dɔn k'a fɔ e ta tugu tɛ don o don i bɛ ka seli su kan awa su kelen tɛ 2 tɛ i b'a dɔn o ye kabako dɔ ye hali bi ala k'an ni sababa bɛn badenw ala ta ala k'an kunnadiya waaleykum salam ayi bɔn Bakiya ye Madina de n'o tɛ n'i bɔra Madina awa Makan o kaburu o ni Bakiya tɛ kelen ye n'o tɛ Bakiya mais fɛn fɛn bɛ seli misiri la o bɛɛ bɛ don Bakiya kaburu la Seydina Usman bɛ Bakiya Ayisa bɛ Bakiya Allah kira Musa alayhi salatu wa salam o bɛ Bakiya o yira la an na ye ayiwa ani mɔgɔ caman Seydina Usman o fana bɛ yen Abubakar Sidiki radiyallahu anhu o ye Allah kira kɛrɛfɛ awa Seydina Umaru fana b'o kɛrɛfɛ o tuma awa o dalen bɛ misiri de nana o bila a kɔnɔ kamasɔrɔ u y'a fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ yen o ye Seydina Umaru sɔgɔla k'a to seli la yɔrɔ min na bɔn u b'o o yɔrɔ jate bɛ yen hali sisan ko n'i ye jɔfila seli kɛ o kɔnɔna la o de ni arawuda nin tugulen bɛ ɲɔgɔn
ni Allah kira ko neman kesiba ma ko ka bo yɔrɔ la ka se ale dayɔrɔ ma kira ye an b'a ta ka so kɔnɔ o furancɛ nin o de ye alijinɛ nakɔ furu ye ale bɛ ala kan ni sababa fɛ o tuma n badenw n bɛ kɔrɔfɔ jɔ nin yɔrɔ la sangare ka tɛmɛ n'a ye a k'i cɛsiri awa fari kana faga a ye babu dɔw fɔ o yɛrɛ ye ne yɛrɛ nisɔndiya parce que ni o kɛr'i kaban mun tɛmɛna la a bi jan nin ne tɛ k'a fɔ bilen mais a baara ni o kɛr'i la o b'i farinya di n'o tɛ n sigilen cɛ kɛrɛfɛ n y'a fɔ ten dɔ tun bɛ yen Didogo yelen mara la Didogo cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen o fana tun ye alimamiya la a tɛ bɛrɛ dɔn bele mais ko ni mɔgɔ mɔgɔ jɔra a jɔyɔrɔ la k'a b'o ku tigɛ an delila ka seliba dɔ seli kɛ a kɔfɛ ala b'a dɔn a don a ye fatiya kalan o bannen a ye sabi ta k'a fili o la u ye alamina siraha kun tigɛ ka d'a ma a ma se taga la u ye zaza nasrulayi kun tigɛ ka d'a ma a ma se taga la an y'o kan fɔlɔ kɛ ten o tuma filanan a nana fatiya kalan ka ba ka wasamusi ta a ma se taga la yɔrɔ la o fana kɛra cogo o la ne yɛrɛ kɔni seli kanbima la ne taara n ta seli jɔ 2 kɛ ala ka lɛmɛnɛya fasɔn mun ye olu darijɛnɛ ɲinina olu kɔni ye awa ɲɛmɔgɔya o de kɔ o tuma ala k'an tanga o ma silamɛya kalo bolo wale dubi don de ko ten ko silamɛya ka gɛlɛ a kɛlen kɔ jahanama kɔnɔ don silamɛya ka gɛlɛ gɛlɛya min b'a la k'e k'o baara kɛ ka taa don jahanama kɔnɔ bilayi kana kɛ silamɛ ye a to yen nka jɛnɛyakɛla ti kisi i ka taa la dɛ n'i sara n'a ye i tɛ kisi dɛ ala k'an sutura son ti sonyalikɛla fana parce que jɛnɛyakɛla yɛrɛ ale bɛ fɛn saba de kɛ o a bɛ sonyali kɛ jɛnɛya bi kɛ nkalon fana bɛ tigɛ i mana kamalenba jɔlen kan mɛn walimuso ma ko ala le y'i ko diya n ye subhanallah ala min ko y'o ye o ye sɛyitana de y'u ka ala ye o tuma ko ala de y'i ko diya n ye cɛ ye kunna ka di u bɛ ka ɲɔgɔn maranta ni nkalon ye musonin fana jɔlen bɛ n'i ko ten a na ɲadɔn a ka ɲadɔnna ka lɛmɛnɛya d'a ma ayiwa ale bɛ mun kɛ sisan jɛnɛyakɛla sɛyitan Allah a ko a k'ale ni jɛnɛyakɛla ale bɛ se ka cɛ dusukun kɛnɛya ka da walimuso kan a bɛ muso fana dusukun kɛnɛya ka da cɛ kan n'i ye cɛnin sɔrɔ i ni tɔɲɔgɔn tɛ kɛ kelen ye bilen o ye hɛrɛ ba i ma n'i ye nin muso sɔrɔ nin ye hɛrɛ ba i ma ni aw fila dusukun kɛnɛya la n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka don so kɔnɔ awa cɛ bolo bila la lenbi la k'a bɔ walimuso kama woro ma bɔ o muso fana dalen bɛ k'i da i da cogo la k'a sɔrɔ e ma furu furu fɛn ma bɔ o tuma sɛyitana ko min y'o kɔfɛ o tɛ se ka k'ale ɲɛna yen bilen k'ale ye siran ala ɲɛ la hawla wala quwwata o tuma k'ale ye siran ala ɲɛ ko min y'o kɔfɛ o ye halaki di ko awa ale ye ala sɔsɔ ko kelen kɛ o la'anallah ala y'ale danga ka mabɔ nɛɛma la mais e b'a fɛ ka saba de kɛ nin ka ala sɔsɔ ko bila ka ban ka taa halaki kɔfɛ madenw ala k'an tanga ka bɔ a ma baara jugu dan don o tuma an b'a ɲini ala fɛ ne ni aw ala k'an bɛɛ lajɛlen sanuya yarabi ala k'an bɛɛ tuubi de fɔra kira ko ale salatu wa salam k'ale bɛ tuubi
suni tele kono dongo do siyan kene ma na faram ma puta tubi kulle sanjol de ni islam ya le ka kulle ka tubi bade ala kalle mena ada alibi ala kan ni aywa am musunan diu ya rabbi ala kan bela jelen kana ala kan sutra no te ma fi dunya bero minapi karamo ke tasuma nyagana sakoi okera tasuma nyagana billahi abanko abanyefe ambe bonchugo mina ala de bado note anta donle ai kama soro muna anka nema nyini yoro jati mine ike anka foli ke yoro jati mine na bora ni kene ni na nyohon na sa ni buru blala hali bidon buru ni mana ke foli ye yoro yo ibita jara bi dongili so subhanallah aywa foko awni ala de ye aywa congratula ni mbila kulli nafsi za'iqatul maut ni tayarna na dolo wallahi abeto ala taala abeto ala taala tiga taala na tura uma otuma ni mbila uma kadini nyanama jani ka dan wole nyanama no da na ita itegema bana mbanyi na ala fe ala bango nyuman dam amin ya rabbi ala taala kan bela jelen kuna dia ala kan sutra ala kan labanya dubi nyuma ala ko dam ila lohoroma don lohoroma saji ala rasul wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ibrahim Amin. wa Allah salamu na'am ambi bayo fu ka barkata ka wali mando wallahi ni kanu de kaka mbi fe na'am o ma se kuma jamana ai o bi do ke wali la wallahi ai amba fu ka barkata ani ce an ga wele jabila wallahi ara ko ya be wa kalendere ani nababe wallahi wa ambe de jadi dewi wallahi kaka badri makinya ai uneni makinya ai saifa makinya ai iga badri o de shui na jadi wallahi kaka ai aslamu an ga kulo kan dinina ai dine ye dine badi wallahi ba dine ye ko badi dine ye ko sabadi wallahi kire ye kira sabadi alayhi salam wa salam otuma o kira sabe o dine sabe o ala sabe mogo gata dola ko ke maramana ko yi aduga no bana o java de wallahi java jurmu ko bo jana jurmu wallahi kaka ai olla arasulu ko jana kalte fly ni ye mugutigi jɛnɛya o ye jɛnɛya ye a siɲɛ kelen a bɛ san 70 alabato minɛ ne tɛku a b'o bila zoro la kɔntɛri kɔni i ka moto kɔntɛri k'a segin zoro san 70 o tuma n'a kɛra muso furulen ko jɛnɛya jurumu b'i k'a la ani janfa i y'a cɛ janfa ni ye walimuso jɛnɛya a cɛ jurumu fɛn o fɛn kɛ a bɛ ala k'a da o bɛɛ bɛ yɛlɛ i la i ye baraji fɛn o fɛn kɛ a b'i turu la dugukolo kan o bɛɛ bɛ yɛlɛ o cɛ la ne y'i miiri ka maganda la i ka senturu wurudi la o bɛɛ ta di cɛnin ma k'o to a ka fiɲɛkɔli la o ye jurumu fɛn o fɛn kɛ o bɛɛ kana yɛlɛ e la e tɛ wolo mɛ misiri la walimuso jɛnɛya
o tuma n'o kɛra cɛ ye misiri kelen kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn muso kan kuma kɛra o la ayi sangare kuma de kan ka k'o la wallahi o tuma silamɛw a ye to an ka diinɛ bonya an ka kɔrɔta ko bɔ don ko nin tɛ o don diinɛ bonya ye min ye su in na ni ala sɔnna an bɛna don o kɔnɔ sa sangare dugu bɛ kan ka tila wallahi ɲamɔgɔ ma dugu bɛ kan ka tila o bɛ ka kɛ